seliba walma lahiya seli ladala Mazar Sherifla ka bɔ donumana safo commune rurale la silamɛw bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na k'i kunda yen kan ka sanga ni Mali alisilame ɲɛmaw ka tɔnba au conseil islamique du Mali Maniema Mali alisilame diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayida Sherif Usman Madan Haidara ka seli ka ɲɛnɛmaya bonya ani karama ni nisɔndiya kɔnɔ o de bɛ kɛ an don kan ye bi bakuruba kunnafoniw na caman wɛrɛ na da minnu ka olu kɔnɔ kuma lase aw ma an b'a fɔ ɲɛna ko aw bisimila. Foli bɛ kurakuraya ka ɲɛsin an balima bamanankan mɛnnaw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. Ni kuma in b'a sɔrɔ aw minnu matarafalen bɛ jabaranu kɔrɔ ka bɛn ni TV Sherifla ka bamanankan kunnafoniw ye minnu bɛ ɲɛfɔli kɛ aw ye Mali kunkanko kibaruyaw la ani diɲɛ fɛn wɛrɛ taw la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ n ko nin y'a kuma selen ye i n'a fɔ bakuruba kunnafoniw na an y'aw lasɔmi k'a jira k'a fɔ seliba ale ɲɛnɛmayala bi ka bɛn araba mɛ kalo tile 27 saba 2026 Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mazar Sherifla n'ale bɛ donɲumana safo commune rurale kɔnɔna na ka bɛn ni Mali alisilame ɲɛmaw ka tɔnba au conseil islamique du Mali Maniema Mali alisilame diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayida Sherif Usman Madan Haidara a bɛ seliba ɲɛnɛmaya yeninɔ ka sanga ni silamɛw u bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka fara a kan ka seliba in kow bɛɛ lajɛlen kɛ bonya ni karama ni nisɔndiya ni muɲamuɲa kɔnɔna na an ka taamaden minnu tun bɛ u nɔfɛ bi sɔgɔmaden na Sadio Sidibe Buya Kulibali Amadou Diallo ka fara Abdoulaye Sogodogo kan u ye min sɔrɔ ka bɔ donɲumana an ka jɛ ko ɲamada ɲɔgɔn fɛ. Seliba ale ye don ni a bɛ ɲɛnamaya san o san diɲɛ a silamɛya bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ ladala san o san Ansaru bɛ taa nin seli ɲɛnamaya an fa an karamɔgɔ ka dugu la ni o ye tamani ye nka ka da jamana yɛrɛ bɛ bolo min kan u y'a kanu kana a kɛ yan nɔ min kɔnɔna na duwawu sanumanw caman kɛra k'a ɲɛsin Mali jamana ma ani k'a ɲɛsin banbagatɔ bɛɛ lajɛlen ma fɛn bɛ tali kɛ fadi ɲɛmaw ani fo ka taa se girika kabiniw u bɛɛ ye duwawu kɛ k'a ɲɛsin jamana basumali ma ani fana min b'a to Maliɲɛnw bɛɛ bɛ se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ cogo min na. Seli ye donba ye n'o ye El Hijja o tile 10 bon o ye donba ye don min ko fɔra kunun tun ye Ala fa ye alhamdulillah bi ye seliba ye fɛn min b'an bolo o ye duwawu de ye parce que bi ye Ala wele don ye bi ye duwawu don ye de an bɛ Ala wele an ka jamana ye gɛlɛya bɛ jamana in kɔnɔ bi kosɛbɛ mais a nɔgɔyaba ye Ala de ye an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka degun in wuli ka bɔ an ka jamana kan o kɔfɛ an bɛ duwawu kɛ an karamɔgɔ yɛrɛ sijan bɛ Ala bolo ani kɛnɛya Ala k'o di an karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya bɛɛ Ala ka sijan ni kɛnɛya ani labanko ɲuman Ala k'o di an karamɔgɔ ma a n'a ka denbaya an bɛ duwawu kɛ Ansaru bɛɛ k'an ka samɛ foli ɲɛsin diɲɛ Ansaru bɛɛ ma ani silamɛ bɛɛ ma farafina ani farajɛla ni Mali kɔnɔna na. Alhamdulillah rabbil alamin an bɛ Ala fo ka barikada an bɛ donba la ni o ye seliba don ye seliba yɛrɛ a don ye donba ye o fana kɔfɛ Ansaru bolo a kɛyɔrɔ in fana ye yɔrɔba de y'an bolo n'o ye Mazar Sherifla misiriba Ala ka ko ye waatila ko ye Ala ka ko ye a ka d'a ye cogo min na n'a ka d'a ye kuma min na a bɛ k'o waati san caman laada la ni don b'an sɔrɔ tamani an karamɔgɔ kɛrɛfɛ a bangedugu la mais ka bɛn ni jamana lahalaya ye ka bɛn ni gɛlɛya dɔw ye mɔgɔw ka lamagalamagaw la mɔgɔw ka lafiya ɲini kama karamɔgɔ yɛrɛ degun ta mais ka mɔgɔw ka lafiya ɲini n'o ye ka tamani taga to yen k'a fɔ an kana fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min ka surun mɔgɔw la ani yɔrɔ min ka nɔgɔ mɔgɔw ma ni o ye Mazar Sherifla ye an ka jɛ ka n'a kɛ yen o la an nisɔn ka di kosɛbɛ an b'a ɲini Ala fɛ ɲinan seliba y'an ka jamana sɔrɔ gɛlɛya min kɔnɔ san wɛrɛ seliba a k'a sɔrɔ an ka jamana bɔra ni gɛlɛya kɔnɔ ka don nɔgɔya kɔnɔ min ka bon kosɛbɛ.
o kadra kɔnɔna na an fa an karamɔgɔ yɛrɛ a yeli bala ansaru la kosɛbɛ sabula a bɛ waati jan bɔ a kun bɛ Senegal jamana kan a taara siginɛfiɲɛbɔ la a yelen misiri kɔnɔ a kɛra nisɔndiya ani forifoni caman ye ansaru bɛɛ lajɛlen ma u ye duwawu kɛ k'a ɲɛsin bɛɛ lajɛlen fana ma. An bɛ donbala bi an nisɔndiyalen don parce que an karamɔgɔ a tun bɛ Mali kɔfɛ n'o ye Dakar Senegal an yɛrɛ bɛɛ kun y'a miiri n ko a bɛna na seli kɛ mais an b'a dɔn a ka faso kanu o ye a jagoya a y'a karaba ka na seli kɛ a faso la n'o ye Mali bon alhamdulillah a bɛ Bamako yan a nana seli kɛ Mazar Sherifula la n'o ye don ɲuman ye a ba kɛrɛfɛ ba mun n'a y'a kanu kosɛbɛ o dalen bɛ don ɲuman a n'a yɛrɛ ka du kɔnɔ mɔgɔ dɔw o la an bɛ dugawu kɛ o dabagatɔw ye Ala ka hinɛ u la Ala ka yafa u ma Ala k'u don arijinɛ firidawusi kɔnɔ. An bɛ Ala fo ka Ala barikada k'an karamɔgɔ fo Seydi Usumani Sɛrimadani Hayidara ka dugawu kɛ Ala ka san caman yira an na an karamɔgɔ seliba duguba di Ala ka donba du seliba silamɛw ka don belebeleba du kira mɔkɛ n'o ye Nabila Ibrahima alayhi salam Ala sɔnna ale denkɛ Nabila Isahak ale denkɛ Nabila Ismail Ala sɔnna k'o d'a ma mana min na o dira ma Ala sɔnna a ye layidu di Ala ma ni Ala ye den di ale ma ale bɛ den di Ala ma o kumaw ka ca kuma surunya la Ala nana hakili lajigin k'a fɔ ye layidu di ni Ala ma mana min na o dira ma a y'a ka layidu dafa den barika maɲi a tilala k'o fɛnɛ di ɲɔgɔn den ko ko n fa fɛn kɛ i n'a sɔrɔ ne sabalilen don o donnen bi Ala ye o de fɛnɛ kɛ kira na manton kan suna ni min laya se sɔrɔ k'a sɔrɔ a ma kɛ degun ye a ma don dajugu fɛ Ala barika la i b'o o suna dafa bi de seliba o don Ala sago i bonya. Ni waati kɛra waati kɛrɛnkɛrɛnnen ni ansar musow fana bolo minnu bɔra ko kɔnɔkulu kana bɛn ni nin seli ɲɛnajɛ baaraw ye Sherifula misiriba kɔnɔ u cɛmaw ka nisɔndiya jira ni ka tila ka dugawu kɛ k'a ɲɛsin an fa an karamɔgɔ na ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ani Mali jamana yɛrɛ min b'a to basuma o bɛ se ka segin ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na o y'a jira k'a fɔ olu yelen nin kɛnɛ kan ka na seli kɛ an fa an karamɔgɔ kɛrɛfɛ k'o ye dugawu ye o ye nisɔndiya ye olu fana bolo. An bɛ Ala fo k'Ala barikada a ka se la ani hɛrɛ la hɛrɛ minnu kɛ anw ye Ala min ye nin seliba in yira n'an bɛ Ala deli Ala ka seliba caman caman yira an kɛnɛ na o kɔfɛ an bɛ maliden bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ maliden bɛɛ lajɛlen an ka to bɛn ni hali bi Mali ka bon kojugu Mali ka bon le malien fɔrɔlen don kojugu malien bɛ se n'an bɛnna foyi tɛ bɛn bɔ o kɔfɛ k'a fɔ an ka sɔrɔsiw ye an bɛ n'u ye n'an dusukun ye an bɛ n'u ye n'an hakili an bɛ n'u ye ni dɛmɛ bɛɛ lajɛlen an hakili b'o la surtout nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen na olu de bɛ kɛlɛkɛyɔrɔ la nin wagati in na k'an ka jamana kɔlɔsi donc an ka foli b'u ye an ka bonyamasigi b'u ye hakili b'u la hakili b'u ka denbayaw fana la o kɔfɛ an b'an karamɔgɔ fo Seydi Sherifu Usumani Madani Hayidara ale mun kɛra sababu ɲuman ye k'anw fara ɲɔgɔn kan k'anw bɔ kelennabila la k'an bɔ yɛrɛmabilaw la k'anw musow bɔ jɔnya la an ka denmisɛnninw k'u ka éducation an ka hakili to a la k'an bila o sira kan donc an b'a fo si janni kɛnɛya labanko ɲuman Ala k'o d'an ma. An ka fintilakaw u caman nana min b'a to cogo min na baasi kana maa si sɔrɔ bɛɛ ɲuman ka na cogo min na bɛɛ ɲuman ka sigi polisiw gendarmew fo ka taa se ansar vigiliw ma u caman tun bɛ kɛnɛ kan ka maaw la kɔlɔsi a n'u bolofɛn baasi kana maa si sɔrɔ cogo min na ɲinan seliba a kɛra don ɲuman na an fa an karamɔgɔ ka foro la. Nin kɛnɛ kan an ka nisɔndiya ka bon kosɛbɛ malgré que déplacement ka gɛlɛn mais an ye délégation caman bɔra jamana Mali dugu wɛrɛw la ka na fara an ka nin kɛnɛ kan i n'a fɔ an ka bureau national ka représentant bɛ yan minnu bɛ Mali région bɛɛ représenté ka fara an ka ɲɔnɔnkaw kan ani dugu wɛrɛw minnu nana ka na karamɔgɔ kɛrɛfɛ ka na barika ɲini ka na dugawu ɲini a fɛ voilà nin fɛnɛ kɛnɛ kan an bɛ bonyamasegin kɛ karamɔgɔ ye a ka ɲumanyaw la a ye ɲumanya min kɛ Ala ka jɔnw ye kɛrɛnkɛrɛnnen an bɔra min kalama ne bɔra min kalama misi 12 k'o faga karamɔgɔ sababu la k'a di dɛsɛbagatɔw ma saga 50 ani kɔ ne bɔra min kalama k'o di Ala ka jɔnw ma
complet hakɛ min dira mɔgɔw ma fini valeur la u ka o dobi k'u nisɔndiya dan foyi t'a la donc ninnu ye kobaw ye karamɔgɔ bɛ minnu kɛ k'a jira anw na an ka se k'a ladege walasa diinɛ dabɔra hinɛ min kama ani ɲɔgɔn dɛmɛ min kama o bɛ se ka cɛri an ka jamana kɔnɔ ani diɲɛ fan bɛɛ. Seliw bannen an fa an karamɔgɔ a y'a kunda Sherifula kaburu don kan min ka taa duwawu ɲini banbagatɔ fɛn fɛn dalen bɛ yen nɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la musokɔrɔba ɲuman ni o y'a yɛrɛ bamuso ye Basitan Tarawele ka taa duwawu kɛ a ye cogo min na Ala bɛ se ka badabada dali nɔgɔya ye o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ an fa an karamɔgɔ a sɔrɔla ka kunda a dagayɔrɔ kan min kɔnɔna na a ye miniti damadama di journaliste ma a ka kumaw kɔnɔna na a ye welewelema da kɛ k'a ɲɛsin maliyɛnden bɛɛ lajɛlen ma i kɛra silamɛ walima i ma kɛ silamɛ ye bɛɛ ka Mali bila i ka seli kɔnɔna na min b'a to gɛlɛya minnu bɛ yen nɔ caman bɛ se ka bɔ la cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la basigibaliya min bɛ an ka jamana kɔnɔ an fa an karamɔgɔ y'a kuncɛ ni duwawu sanumanw ye Ala ka san wɛrɛ jira an na. An bɛ to don ɲumanakaw fɛ yen nɔ ka Mali alisilamɛ ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ a se yɛlɛ Sherif Usman Madani Haidara ka dakuruɲɛ fila a ye min lase an ka ɲininikɛlaw ka kuma galama la. Nin kɛnɛ in kan an bɛ fɔlɔ ka Ala de fo ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba kan Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dunke sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an bɛ Ala de fo se bɛ Ala min ye ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn seli an nana kɛ Mazaru Sherifula la musokɔrɔba kɛrɛfɛ jamana cogoya ani cogoya lahalaya yɛrɛw kama komi an ka laada an bɛ taa kɛ tamani de n'o y'an faso ye mais nin kɛnɛ in kan an ka foli bɛ an ka faamaw ye olu kun ye labɛn kɛ k'a fɔ a bɛ kɛ tamani de an yɛrɛ de y'o bɔ a ma k'a fɔ an bɛ fɛ k'a kɛ foro la yan jamana yɛrɛ cogoya ani lahalayaw cogoya kama Ala sɔnna a kɛra an bɛ Ala de fo ka Ala barikada ka aw fana fo a ka wuli ka jɔ la an b'an ka samɛ foli ɲɛsin Mali silamɛ bɛɛ ma minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan o kɔfɛ an b'an ka seli foli ɲɛsin diɲɛ silamɛ bɛɛ ma i bɛ yɔrɔ o yɔrɔ silamɛ bɛɛ bɛ faniba de la komi an ka kuranɛ y'a fɔ cogo min na n'an ka kira ka kumaw la sallallahu alaihi wa sallam silamɛ bɛɛ ye kelen ye ni ko dɔ ye silamɛ sɔrɔ ni silamɛw ma ta u sɛbɛ la a k'u ka silamɛya ma dafa o la an bɛ Ala fo nin kɛnɛ in kan ka Ala barikada ka Ala wale ɲuman dɔn Ala min ye an sigi nin kɛnɛ sanima in kan a ka diɲɛ na an bɛ a yɛrɛw fo an b'an ka foli ɲɛsin an ka faamaw ma k'an ka foli ɲɛsin an ka alimamiw ma k'an ka foli ɲɛsin an ka khalifaw ni mukadamuw ma k'a fɔ ko an b'a ɲini Ala fɛ san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an n'u na an ka jamana Ala k'a basigi an ka jamana Ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ an ka ɲinifɛnw Ala k'u d'an ma an bɛ siran minnu ɲɛ Ala ka don an n'a cɛ Ala k'an wasa diinɛ in Ala k'a sabati diinɛ in Ala k'a sabati Ala kira bonya kama sɔli ala rasul. Laada do ka bɛn ni seliba hukumu kɔnɔna ye Mali alisilamɛ ɲɛmaaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔrɔ a Seyɛda Sherif Usman Madani Haidara a b'a kanu ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin dɛsɛbaatɔw a se tɛ maa mun ye ka fɛn min ye lahiya o senfɛ misi 12 bɔɲɔnko o de ɲɛsinna alisilamɛw ma minnu ma se ka lahiya sɔrɔ u yɛrɛ yaasa maa si kana kɛ kɛrɛfɛden ye nin seliba hukumu kɔnɔna na an ka ɲininikɛla Mamadu Ben Sherif Sumano ani Abdulayi Sogodogo olu tun bɛ yen nɔ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la. Mali silamɛw ka jɛkuluba Haut Conseil Islamique ma ɲɛma groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara a ye a ka laada dɔ la tile n'a ma y'a k'a fɔ ale de ye maa ye maa mun ni a bɛ mɔgɔw bila don o don ɲumankɛ la a y'a yira a ka nin kɛwale na k'a fɔ ɲumankɛ o y'ale yɛrɛ tagabolo ye ni misi 12 sɔrɔli ye k'a di dɛsɛbagatɔw ma nin seliba hukumu kɔnɔna la maa minnu garisɛgɛ donna misi ninnu na olu y'u ka nisɔndiya yira kosɛbɛ u ye dugawu kɛ karamɔgɔ ani a ka denbaya bɛɛ lajɛlen. o le ka mɛn ka ɲɛsin a ma Ala ka si ni kɛnɛya d'a ma ka labanko ɲuman d'a ma a min kɛ a diyara an ye Ala ka san caman yira an na k'an kɛnɛma to. kuma ka duman mɛrɛ bɛ ka fɛ karamɔgɔ ye
k'a barika an ye san san ni sukaro jɔra malo bɔra ɲɔ bɔra karamɔgɔ b'o d'an ma Ala kama ni seli sera karamɔgɔ bi sogo d'an ma Ala kama sogo yɛrɛ sija ani kɛnɛ Ala ka di karamɔgɔ la ka denbaya ma yɔrɔ bɛ Ala ka jamana ɲɛmajɔ Ala ka jamana kɛ karamɔgɔ sago ye a bɛ laɲini ɲini Ala fɛ Ala ka faso ko ye faso kanunden ɲuman yɛrɛ bi Ala k'a d'an ma Ala ka sija ni kɛnɛ an bɛ tani jara fo tani jara n'a dɔgɔnin bɛɛ misiri kɔnɔ bonya ani karama donfinu fɛn bɛɛ b'a da se ye mun ye Ala kama kira kama k'Ala ka si d'u ma Ala ka kɛnɛya d'u ma ka labanko ɲuman d'an ma Ala kira bonya kosɔn sirifu bonya kosɔn sallallahu alaihi wasallam ayiwa sogoko diyara an ye Ala ka karamɔgɔ mɛn an kɔrɔ Ala ka kɛ sini kɛnɛya ye san o san kɛnɛma k'a d'a ma Ala k'o kɛ Ala ni kira barika kosɔn sallallahu Muhammadu alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barikada ka Ala tanu ka barikada bɛɛ ani bonya bɛɛ o bɛ segin an karamɔgɔ ma Seydi Cherif Usman Marani Hayidara komi a yɛrɛ ɲɛ b'a la an karamɔgɔ ale ye mɔgɔw wele ka taa ɲumanya de la ale ye mɔgɔw wele ka taa ɲumanya de la ɲumanya ye jumɛn ko i jija i ka ɲumanya k'i balima ye ka nisɔndiya don i balimaw kan lahiya sogo karamɔgɔya yira k'a bila lahiya saga tɛ wajibi ye nka karamɔgɔ ye saga min tila mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ taa bɛn saga 40 ani kɔ ma saga 40 ani kɔ a tila ka misi 12 o de fagara karamɔgɔ yɛrɛ y'i ka sababuya la misi 12 karamɔgɔ yɛrɛ misi 5 di a ka denbaya ye misi 2 di maa ɲuman fana farala karamɔgɔ kan k'a tɔ dafa 12 la o la an bɛ sogo tila la bi o la an ye aranw jɔ aran ye 2 ye cɛw ka aran ani musow ka aran an b'a dɔn karamɔgɔ ta ye ŋana ɲumanya de ye karamɔgɔ filɛ ka nin min kɛ ni waritigi bɛɛ ni karamɔgɔ bɛɛ ye nin ɲɔgɔnna kɛ a ka sigida la a ka yɔrɔ la i b'a dɔn fantanw bɛ nisɔndiya fantanw bɛ sogo sɔrɔ u ka so kɔnɔna la o la an bɛ folikan dɔrɔn nin ɲɛsin an karamɔgɔ ma ale ye mɔgɔw wele ka taa baara ɲuman ma ka taa ɲumanya ma a tilala ka bɛɛ dan a la a ka denbaya ye bɛɛ dan a la o de kama misiri jiginnen sisan an bɛ o sogo tilali la tantɔ i n'a fɔ a yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na mɔgɔw bɛ don kelen kelen sogo bɛ d'i ma mɔgɔw bɛ don kelen kelen sogo bɛ d'i ma o de ye nin yɔrɔ in ye. Ala ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka san caman yira an n'an balima silamɛw bɛɛ lajɛlen na hɛrɛ ani baden kɔnɔ Ala kana segin ni bɛn ani kelenya an ka jamana kɔnɔ bɛn mun ni maliden bɛɛ mago b'a la an bɛ don min na i n'a fɔ o bi. hali bi an bɛ to seliba hukumu kɔnɔna na an bɛ taa Bamakɔ misiriba la ladala san o san alisilamɛw bɛ bɔ Bamakɔ fantan 4 bɛɛ lajɛlen na k'i kunda Bamakɔ juma misiriba kan yaasa u bɛ se ka taa seli bolo da ɲɔgɔn fɛ cogo min na nisɔndiya ni munyamunya kɔnɔ ɲinan o baara kelen bolodara ka bɛn ni arabadon mai kalo tile 27 san 2026 alisilamɛw caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ Bamakɔ misiriba la ka seli ɲɔgɔn fɛ ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye Abdou Karim Sako a n'a ka jatala Boubacar Traoré Cherifla Jabaraliso tɔgɔ la olu tun bɛ ka ko in sariya. Seliba o ye laada ye Ala kira ka suna belebele don suna min ni a lasulu bɔla Nabila Ibrahima waati la kisi nɛɛma b'a ma san o san ni a waatiw sera silamɛw bɛ nisɔndiya ni ka bɔ ka Ala barikada a ka nɛɛmaw la ni ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye san caman sɔrɔli la ɲinata kɛra an ka jamana kɔrɔ waati kɛrɛnkɛrɛnniya baw a kɛra ka jamana sɔrɔ lahala dɔw kɔnɔ n'o ye gɛlɛya dɔw ye silamɛw kɔni bɔra ka caya u ka dugawu la ka jamana don a kɔnɔ Ala bɛ se ka jamana in basigi cogo min na ka bɛn na tɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ hɛrɛ u ka se ka caya jamana kɔnɔ ka ɲini Ala fɛ an ka mɔgɔ minnu taara Ala ka u dayɔrɔ suma Ala ka hɛrɛ k'u ye u bɛ yɔrɔ min na Ala ka nɔgɔya u ma anw minnu fana bɛ yan bi Ala ka bɛn don an ka jamana kɔnɔ Ala ka hɛrɛ don jamana kɔnɔ wallahi n'a kɛra sɔnna ma wallahi a bɛna kɛ ten jamana in bɛna ja fo diɲɛ bɛɛ bɛ na Mali la bɛɛ b'a ɲini ka na Mali la ka na fɛn sɔrɔ yan inshallah a bɛ kɛ ten mais pour k'o ka kɛ pour k'o ka sabati hali bi an ka ɲɔgɔn minɛ an ka sabali an ka sabali an ka sabali voilà. Ala taala ye fɛn min ɲini an fɛ silamɛya la diinɛ kɔnɔ nin de don Ala de fɔ an ye إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم تفلحون سلام بلا جلين يوم بالمادي كو بالما أوجو ناوجو نوكرابي كيسي نبي شين ريرلا سلامو مالولينو سلامو تورولينو ني مغو جماكولو دوي جماكولو منو نوكلينو كا سلاميا تورو ولي ويرلا كا سلاميا لا سكن كا سلاميا تورو kire mɔgɔw waju n'a jogo a n'a ka wajilikan sanumanw de donc o de bɛ ɲini silamɛ bɛɛ fɛ
an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala k'an ka jamana in Ala k'a bɔ bolo la an yɛrɛ Ala k'an dusukun nɔrɔ ni limaniya ani alasenya ani dɔnni ye ya Rabbi Ala ka jamanadenw bɛn Ala ka jamana in Ala k'a bɔ bolo la Ala ka se di an ma an jugu bɛɛ lajɛlen kan an bɛ duwawu kɛ jamana ye jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ya Rabbi biseli dɔ ban in lahɔrɔma kosɔn Ala ka jamana Ala k'a basigi Ala k'an ka du Ala k'u jidi an ye duwawu fɛn fɛn kɛ Ala ka duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ Ala ka jamanadenw kan bɛn laya fagali o ye laada ye Ala kira ka laada don nɛɛma ni kisi b'a ma laada min ni a asulu bɔra Ibrahima yɔrɔ tumana min na ni ale denkɛ kan ka kantigɛ a fɛ Ala ka yamaruya kɔnɔna n'o ye Ismaila ye ni o denkɛ Ismaila ni a nɔnabila ni sagajigi belebele ye Mali bɛ waati min na ko bi waati kɛrɛnkɛrɛnnen don bawo gɛlɛyaw cayara jamana fan caman kɔnɔ fɛn min Alimami Kale a ka kutuba kɔnɔ a ye jamanadenw hakili jigin jamana kanu ani duwawu kɛlen la jamana ye ni ka laban ka duwawu kɛ cogo min na san caman Ala b'o yira an na ɲina duwawu minɛlen kɔ Ala ka jamana in basigi minnu bɛ an ɲɛfɛ ni Ala kelen n'u ka wagati kalifa ɲɛmɔgɔya kalifa olu la wajibi don a ka kan silamɛ ɲuman kelen o kelen i ka duwawu ɲɛsin u ma sabula ka d'a kan hadamaden i ka ɲɛmɔgɔ ka duwawu k'a ye o ye Alabato dɔ ye jamana tali fanga tilennenya ni laadiriya kan Ala ko o nɔgɔya u ye an fana minnu b'u kɔfɛ u labatoli tiɲɛ kan Ala ko o nɔgɔya an fana Ala ka sabali di an kɔmɔgɔw ma seliba ale ye waati kɛrɛnkɛrɛnnen ye min n'a kan ka bɛn silamɛw ka san jate kalo laban ma o tile 10 wa o bɛ bɛn waati kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ ma n'o ye silamɛya jɔsen 5 hiji o waati fɛnɛ don an bɛna Bankɔni misiriba la Sherifla misiriba Bankɔni Jankɛnɛbugu la Mali alisilamɛ ɲɛmɔgɔw ka tɔnba Haut Conseil Islamique Mali du Mali maa ɲɛma denkɛ a Seyida Sherifa Martian Haidara a selila ni alisilamɛw ye bi ka bɛn ni seliba hukumu ɲuɲanu ye o hukumu kɔnɔna na silamɛw bɔra fan caman fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Bankɔni Sherifla misiriba kɔnɔna na yasa ka se ka seliba boloda ɲɔgɔn fɛ cogo min na Sherifla ka ciden minnu tun bɛ Mamad Beni Sherif Sumano a n'a ka jatala Abdoulaye Sogodogodo u ye min sɔrɔ an k'o ɲagara Mali Islamique ka jɛkuluba au Conseil Islamique Maniema groupement on des leaders spirituels musulmans du Mali Maniema alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyd Sherif Ousmane Madani Haidara denkɛ a Seyd Sherif Ahmed Tijani Haidara de ye ɲina seliba seli kɛ ni alsilamɛw ye Sherifla misiriba kɔnɔna la a ka kutuba la a ye hakililajigin kɛ seliba yɛrɛ a nana cogo di a nafaw ye jumɛn ye fo ka taa se adamadenw ka yafa ɲɔgɔn ma nafa minnu b'o la a da sera ninnu bɛɛ ma Alhamdulillah wa sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad ka Ala fo ka Ala barkada kisi nɛɛma caman ko ɲini Ala bolo ko kɛ Ala kira ba kan ni Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ani kira sodin sanu ani kira ɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faralo kan ni ɲumankɛ fo ka se ɲɛwuli ma b'a ɲini Ala fɛ Ala ka ne ni aw bɛɛ lajɛlen ye o la alhamdulillah bi ye donba ye ni o de wele ko seliba Eid al-Adha wala sagafaga kalo walima a seli an bi o de la ni ye bɛɛ ka nisɔndiya ye fantanw kɔnɔ bɛ fa sabu fɛn minnu don fo mɔgɔw k'a faamu kɔrɔw de b'a la nafaw de bɛ a la saga min bɛ faga a joli kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ a tɛ se Ala ma joli tɛ se Ala ma bɛɛ b'a dɔn an bɛ fagali min kɛ Ala tɛ mɛ an yɛrɛ kun don ka an yɛrɛ nafa ka dɛsɛbaatɔw nafa e bɛ Maka lajɛ mɔgɔ miliyɔn de bɛ hiji kɛ yen a bɛɛ bɛ ni faga Ala ye mais i bɛ taa sɔrɔ min yɛrɛ bɛ dun a la hali agence minnu ni u bɛ taa an yɛrɛ ka agence an bɛ taa saga hakɛ min bɛ faga a ka mɔgɔ 100 yirika a saga min bɛ faga mais a yɛrɛ min dun a tɛ se ka hali saga 100 bɔ k'a sɔrɔ mɔgɔ 100 yirika de bɛ yen saga damadɔ de bɛ taa ka dun mais tɔ bɛɛ i b'a ye k'a fɔ Ala ye min fɔ a dabɔkun ye min ye fantanw dɛsɛbaatɔw bɛɛ ka nisɔndiya sɔrɔ bɛɛ kɔnɔ ka fa ka bɛn a don in ma kun ni nafaba min dɔ bɛ a la o ye nin ye wa sanjankow don hali Maka a saga ninnu kun bɛ na fo an fɛ Mali jamana ninnu ka yan mun kosɔn ka se ka fantanw nisɔndiya o la fɛn de don fɛn min hakililajigi ani ɲɔgɔn dɛmɛ o fɛn belebeleba o de an filɛ a la o la an ye o de fɔ an ka bi khutba la Ala sɔnna an selila Sherifla misiriba kɔnɔ yan an y'o de fɔ seli kun dama tɛ n ka fini kura don n ka dumuni an ka dumuni kɛ la yɛrɛ surunya de don Ala la jɔn ni a ma ka surunya ka se ka surtout an y'a de fɔ fɛn fila tɔ a wa b'o kelen fana na ani ka nisɔndiya sɔrɔ
laada la kilenna alisilamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ka kalandenw fɛ n'o de ye seli o seli ka taa foli bila famille sherifiyɛni na walasa ka dugawu kɛ ani ka dugawu ɲini ani ka bilasiralikanw fana sɔrɔ o laada la kilenna. Inshallah ni waliɲuman dɔn de ni an ka laada de san o san seliba selinjini an bɛna du kɔnɔ yan ka na foli kɛ an karamɔgɔ ka denbaya la ka dugawu kɛ u ye ka dugawu ɲini u fɛ i y'a faamu ka o waliɲuman dɔn o ye bonya min kɛ anw ye o ye ladon min kɛ anw ye o sara tɛ an bolo o sara bi Ala bolo o kama an bɛ fara ɲɔgɔn kan kura ni kɔrɔlen maa o maa sinsera ka yan sɔrɔ kalandenya la an bɛɛ bɛ na ka na sigi sirifilakaw ɲɛkɔrɔ yan ka u fo k'o sanbɛ fo ka o waliɲuman dɔn ka dugawu kɛ u ye ka tila ka dugawu ɲini u fɛ kalanden bɛɛ tɔgɔ la. a Seydi Sherif Ahmed Tijani Hayidara ye dugawudon kɛ Mali alisilamɛw bɛɛ lajɛlen maliden bɛɛ lajɛlen a ye sinsin dugawu mun kan o ye bɛn ani kelenya bɛ se ka segin an ka jamana kɔnɔ cogo min na. O la alhamdulillah a fɔlɔ o de ye hali bi jɔnw an ka segin Ala ma k'a dɔn ko se bɛɛ bɛ Ala in de ye wa puis a bɛɛ bɛ laban o setigi in de ta la o la seli nafa min b'a la alakiraba a ye an kalan minnu na ni o de ye ɲɔgɔn dɛmɛ ye ka nisɔndiya don ɲɔgɔn ka sow kɔnɔ min fɛnɛ bɛ yen o de ye yafa ɲɔgɔnma ye a hinɛ ɲɔgɔn na ka yafa ɲɔgɔn ma fo an jangato nin na kɛlɛ minnu bɛ yen ni mɔgɔ ko i t'i ɲinɛ a bɛɛ kɔ hadamadenya kɛ man di a kan o la fo yafa yɛrɛ de ka kɛ e sera ne ma ne sera e ma an ka bɔ an dusukun na ka ɲɔgɔn minɛ faso in yɛrɛ bi n'o ye Mali ye an bi 2026 de la a mago bɛ fɛnba min na o de ye nin ye maliyɛnw ka fara ɲɔgɔn kan maliyɛnw tɛgɛ ka di ɲɔgɔn ma ka don da kelen ka bɔ da kelen o la an fana bɛ o wele da nin selidonba in na k'a fɔ an bɛɛ ka kɛ o faamuba ye an bɛɛ ka don da kelen an bɛɛ ka bɔ da kelen siya ko t'a la diinɛ ko t'a la couleur ko t'a la mais an bɛɛ ye fasoden kelen de ye o la an b'a ɲini Ala fɛ hɛrɛ Ala k'a sabati an fɛ yan hɛrɛ Ala k'a sabati an ka jamana kɔnɔ Ala k'a sabati Mali a n'a kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ ani diɲɛ silamɛw bɛ yɔrɔ o yɔrɔ Ala ka hɛrɛ se an bɛɛ lajɛlen ma n'Ala kira hɔrɔma ye nin ye Sherifula Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ale ka denbaya a ka folikan ye ka ɲɛsin an balima silamɛw bɛɛ ma nin seliba in na ko san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an na hɛrɛ la wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu. Aw san bɛɛ sitigiya la dentigiya la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka san caman seliba yira an kɛnɛ na. Amina ya Rabbi. Mamad Ben Sherif Usmanu Ala k'o dugawu minɛ an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen san bɛ san caman Ala k'o di an n'an baden silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. N'an bɔra yen nɔ an bɛ to Sherifula misiriba kɔnɔ ka sanga ni Arafa n'ale ye donba ye alisilamɛya diinɛ hukumu kɔnɔna na ladala silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a bi Arafa kɛnɛ labɛn san o san min senfɛ alisilamɛw bɛ bɔ diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka fara a kan bankɔni misiriba kɔnɔ k'a minɛ k'a fa dewu yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka bɔ nin don sanumanba in a nafa ma cogo min na o hukumu kɔnɔna na baara kofɔlen a ye alisilamɛ caman fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ Mali jamana ye an ka ciden minnu tun bɛ yen o ye min sɔrɔ an k'o ɲamada ɲɔgɔn fɛ. U tɛ Makan u tɛ Medine nka n'i y'u ye a b'i k'i kɔnɔ i n'a fɔ ko Makan Arafa kɛnɛ de sigilen filɛ ka sɔrɔ Sherifula misiriba don bankɔni Jankinɛbugu la Bamakɔ sigida Gale ladala san o san ka bɛn ni nin donba in ye alisilamɛw bɛ bɔ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ sahalen kan n'o ye Arafa don ye ni a hakilina ɲuman tabaga kɛra Mali alisilamɛ ɲɛmaw ka tɔnba Haut Conseil Islamique du Mali ma ɲɛma Mali alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn ka jɛkuluba Groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ ye a Seydi Sherif Usman Madani Hayidara. Ala min ye bi donba yira an na n'o ye Arafa don ye vraiment an nisɔn ka di bi an fari fonilen don i y'a fɔ cogo min na comme nanzarakan na i y'a ɲininka an bɛ sansi jumɛn di bi don in ma an bɛ sansi min di bi don in ma o de ye vraiment an karamɔgɔ ka ɲumanya a n'a ka ŋaniya ɲumanya ani an karamɔgɔ ka kanu ka ɲɛsin silamɛ jama bɛɛ ma diɲɛ kɔnɔ o de ye bi don in sababuya sabu nin y'an karamɔgɔ ka initiative de karamɔgɔ de ye diɲɛ kanuni ni hɛrɛ in ye mɔgɔ min ye se sɔrɔ ka taa hiji la o min ma se sɔrɔ ka taa hiji la an bɛɛ ka se ka bi donba in n'o Arafa don ye an ka se k'a tɔnɔbɔ k'a nafa sɔrɔ
donc vraiment ne anw b'a bila minɛn kɔnɔ o ye karamɔgɔ ka ɲumanya de a n'a ka kanu a n'a ka kɔnɔnajɛlenya ka ɲɛsin diɲɛ ma donc o la dugawu minnu kɛra misiri kɔnɔ sisan a ma dogo aw yɛrɛ la kurannaw kalanna yasiw kalanna dalayilu caman kalanna invocation caman de kɛra an fɛ k'a daminɛ depuis 10 heures ka n'a bila fɔ nin sanga in na donc vraiment an bɛ dugawu de kɛ o dugawu minnu kɛra ala ka u minɛ karamɔgɔ yɛrɛ n'a ka denbaya ma fɔlɔ k'an bɛɛ bɔ u nu ma donc vraiment an bɛ ala de deli karamɔgɔ n'a ka denbaya ala ka u kisi ala k'u tanga ka an ɲɛ mɛn u la ka u to an ye jigi ye diɲɛ ni lahara u ka continuer k'an bilasira i b'a fɔ u mɔkɛ y'a kɛ cogo min na n'o ye muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam u bɔra ka caya diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na ka ɲɔgɔn sɔrɔ sirifila misiriba kɔnɔ yaasa u ye se ka i dama kasi setigi ala la ka bɛn ni nin donba in ye yɛrɛ ye denmisɛn mun fara ɲɔgɔn kan u k'u sen da u sendannɔ la an bɛ yan ka o wele jaabi ka da k'an ye layidu d'a ma k'a fɔ ale bɛ kɛnɛ o kɛnɛ sigi n'a ma kɛ degun y'an kan an bɛ y'a kɛnɛ kan ka da kan b'a dɔn hɛrɛ m'a don a tɛ foyi sinsin ni hɛrɛ tɛ a ye ko o ko sinsin jamana kɔnɔ ala ye barika don a la a ye sirifudenw ka kɛnɛ sigi jamana in kɔnɔ ale de y'o sinsin ala ye barika don a la arafa kɛnɛ ka barika don a la jamana kɔfɛ bi mali ta in bɛ lakali o kɛra sirifukɛ barika kosɔn anw fɛn fɛn bɛ yan ko maa min ma se ka taa hiji kɛyɔrɔ la k'i ma arafa baraji sɔrɔ i ma arafa kɛnɛ sɔrɔ sirifukɛ lahɔrɔma la bi e ye arafa ɲɛnafin bɔ maa o maa bɛ yan k'e ma se ka taa hiji la arafa baraji k'e m'a sɔrɔ sirifukɛ lahɔrɔma la e arafa baraji e y'a sɔrɔ ka d'a kan ala wele min kɛra yan bi walahi an dan b'a la k'a fɔ sirifukɛ yɛrɛ kosɔn a bɔnna ɲumanw kosɔn a tɛ bi donc nin ye duwawu jaabi kɛnɛ de ye bi ye ala ka yafa sɔrɔ kɛnɛ ye bi ye kan hɔrɔnyali kɛnɛ ye ka bɔ tasuma ma o tuma an bɛ ala deli ala ka sirifukɛ ala k'a mɛn an kɔrɔ ala k'a sen sabati a ye suna minnu sigi ala ka sunaw ala k'a banban bon an bɛ ala de fo k'ala barikada ka usasi fana fo a ka ŋaniya ɲumanya la nin bi usasi ka baara a ye baaraba minnu kɛ ka tɛmɛ a n'a bɛ baaraba minnu na nin bi o danbe ɲɛnamaya an ye parce que mun na a ko an ma an ka bɛn foyi de ti bɛn bɔ k'ala adamadenya ti foyi kɛ ala bato la min ka bon ka tɛmɛ an ka bɛn kan o la mɔgɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ ni jamaba in fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ ko silamɛya ka donba in de bon ne kɔni ti foyi y'a la a bɛ mɔgɔw samani min kɛ ka fara ɲɔgɔn kan bonya min bɛ o la ani hakilila min b'o kɔfɛ o de ye fɛn ye n'o ye nisɔndiya ye k'a fɔ ko mɔgɔ b'an bolo min bɛ se k'o kɛ k'an sera ka y'o jamakulu la an b'a la fo k'ala barika di ni o ko in de. a ma ladɔnniya k'a fɔ ko nin dun kɛrɛnkɛrɛnnin baaraw bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawu sanuman ye min kalanna a sɛr sherif ahmed tijan haidara fɛ. an bɛ to bangɔni misiriba kɔnɔ halisa arafa kɛnɛba in kan mali silamɛ ɲɛmɔgɔ ka tɔnba haut conseil islamique du mali maa ɲɛma denkɛ a sɛyɛd sherif ahmed tijan haidara ale nisɔndiyalen ye dakuruɲɛ fila ka sɔrɔ ka lase an ka ɲininikɛlaw ka kuma galama la. alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ali baytihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum ihsanin ila yawmiddin. an bɛ setigi ala fo ka ala barikada kisi nɛma caman an b'o ɲini a bolo a ko kɛ ala kiraba kan n'o ye muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ani kira so ni sanu ani kira jɛɲɔgɔn ɲumanw ani mɔgɔ ɲuman minnu faral'u kan ni baara ɲuman kɛ fo ka taa se diɲɛ wuli ma an b'a ɲini ala fɛ ala ka an bɛɛ lajɛlen o la o kɔfɛ ka an lamɛnbagaw an lajɛbagaw k'u bɛɛ fo ni silamɛya ka folikan ye n'o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala ka n'a hamu dilan ala k'an sago di labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya n ye kɔrɔta wasa ala ta don ala k'o d'an ma an ka jamana n'o ye mali ye hɛrɛ bɛ ala bolo ala k'a don a kɔnɔ dekun minnu b'a kɔnɔ bi a wilibaga ye ala ye yarabi ala k'a wuli kan bɛɛ ni cɛ bɛn faso kɔnɔ fasodenw ni ɲɔgɔn cɛ ani faso kɔ ka yarabi ala k'o nɔgɔya wala alhamdulillah an bɛ donba na bi don min ni ala y'a bonya n'o de wele ko yawma arafa yawmun afdalul ayam faddalaha allah subhanahu wa ta'ala li ummati muhammad don de do don min ni ala y'a bonya ka tɛmɛ don bɛɛ kan kira ko tile bɛ yenge don o don kunna ko nin don in de ka bon ni a don bɛɛ ye o la ala sɔnna ka an yenge o donba in k'a don an garisɛgɛ kɔnɔ ɲinan san na 2026 o la alhamdulillah an bɛ donba la ala ye don min bonya arafa bonya kuma caman bɛ yen alakiraba ye min fɔ arafa la o la alhamdulillah an bɛ hukumu min kɔnɔ nin de ye sayyidi sharif usman madan haidara ale ye fɛn min bila sen kan an ka faso kɔnɔ yan hijidenw minnu bɛ maka
arafa don kɛnɛ ka arafa ye donba ye n y'a fɔ a don a bonya hiji yɛrɛ ni hiji bonya a don belebelebaya a gulonna nin don in de la ni kira yɛrɛ ka hadisa dɔ bɛ yen ko alhaju arafa ko hiji yɛrɛ ye arafa de ye o de la arafa man ka maa si dan hiji don na ni arafa don kelen ye maa min dan o ye hiji yɛrɛ bɛɛ tiɲɛnen ye o kɔrɔ nin ye donba de ye wa bonya kuma min fɔra ka se ka fɔ ka se a dan na o la Sayyid Sharif Osman Maran Haidara o don bonya min bɛ nin donba in na karama min bɛ nin donba in na hiji kɛnɛ kan ni don in yɛrɛ karamɔgɔ y'a ɲini hali mɔgɔ minnu ni olu ma hiji kɛnɛ sɔrɔ walima kuma dɔ la mɔgɔ minnu delila ka hiji kɛnɛ sɔrɔ mais don in a kana tɛmɛ an ɲɛna ma don in a kana tɛmɛ ten mɔgɔ caman ɲɛnamaya sira kan i n'a fɔ kira ye min fɔ suni mɔgɔ caman tun bɛ a ɲɛnamaya o cogoya in na ni sun donni ye mais karamɔgɔ tilala ka fɛn wɛrɛ fara kan i n'a fɔ a yɛrɛ ye min ye o bɛ san damadɔ bɔ bi ka tugu ɲɔgɔn na an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɛn arafa don ma ka bɛn maka arafa yɛrɛ bi waati min kɔnɔ yan'a bɔ waati cɛ ni o de ye yanni tile bin waati cɛ ye o la o bɛɛ ye arafa hɔrɔma ana a lahɔrɔma sɔrɔ waati ye o la dugawu minnu bɛ kɛ karamɔgɔ a ye min di an ma o de ye ka ala wele sɛbɛ la kuranɛ kalali la dalil khairati kalali la ani dugawu wɛrɛ ala tɔgɔw la ala bi jɛ n'a ye a ka wele ni tɔgɔba minnu ye o caman kɛra bayirikaw la dantɛ min na bi fɛn fɛn o la an b'a dɔn a kɛbagaw y'a kɛ a kɛra kɛyɔrɔ la a kɛra kɛdon na a kɛra kɛkun na wa dugawu minɛli sariti bɛɛ dafalen don bi la o la bi don ɲɔgɔnna bonyali an balimakɛ y'a fɔ k'o de ye ala ɲɛsiranɲɛ dɔ ye ala ko waman yu'azzimu sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub ala ye fɛn minnu bonya ala ye don minnu bonya ni maa min ye o fɛn ni o don ninnu bonya k'o de ye ala ɲɛsiranɲɛ yɛrɛ ye o la an filɛ o dɔ de la an bɛ nin kɛ mun na taqarruban ila Allah subhanahu wa ta'ala yɛrɛ masurunya yɛrɛ kolo ala ye ani ka gɛrɛ ala la ni sigi a kɛra o kun de kɔnɔ o la alhamdulillah an ye o baara min kɛ an b'a dɔn dugawu ninnu minɛlen don nka dugawu ninnu kunba Sayyid Sharif Osman Madan Haidara a yɛrɛ nalen ni a ye dugawu kuncɛ kɛ ni an ye a ye jamana in a y'a koɲa jira jamana in bi dekun min kɔnɔ a y'a jira ala la ani kɛrɛfɛ jamanaw bɛɛ wa dugawu minnu kɛra ni o de ye o dan tɛ kelen ye an yɛrɛ kun an ka denbaya an ka sigida mais jamana in ani diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye hɛrɛ sɔrɔ la wa an b'a dɔn bi don in a hɛrɛ inshallah an bɛɛ lajɛlen ye a sɔrɔbaga ye minnu ye nin don in sɔrɔ yan ni farikolo ni dusukun ye ani minnu fana ma nin yɔrɔ in nin don in sɔrɔ ni farikolo ye mais dusukun bɛ yan an b'a dɔn a bɛɛ lajɛlen nin bɛ nin hɛrɛ in sɔrɔli la ka ɲini ala fɛ ala k'a kɛ an ka hɛrɛ don ye ala ye bonya ni karama minnu fɔ a la ani dugawu jaabi minnu fɔ a la ani jɔnkan hɔrɔnya minnu fɔ nin donba in na ka bɔ janɛmɛ doni ma yarabi ala k'a ɲɛ olu la ala k'an ka dugawu jaabi hɛrɛ ala k'a di an ma ala ye don in bonya cogo min ala k'an yɛrɛ bonya don in a kɔrɔtara ala fɛ ala k'an yɛrɛ kɔrɔta ala ka se k'an ye ala k'an wasa garisɛgɛ nafama a barikama ala k'o nɔgɔya a hamiw ala k'a bɛɛ lajɛlen dilan k'a ɲini ala fɛ an ye bɛɛ ka nin hɛrɛ ye ala ka hɛrɛ di bɛɛ ma nka maa minnu ye dɔwɛrɛ miiri ni an ye ala ka don an n'u cɛ ni kandabaa b'o la ala ka n'u kanda nka fɛn fɛn ti kanda ala ka don daw kun min b'u ɲinɛ an kɔ ala k'u dɛsɛ ala k'u sugula n'u yɛrɛ ye ala k'o k'a ka alaya kama ni ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammadin wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. amina rabi an b'a deli ala fɛ san wɛrɛ arafa ala ko yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma na o bɛɛ lajɛlen bɛ dansiri bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu farala ɲɔgɔn kan kunnafoni di so ɲɛmaaya so fɛ k'a lase aw ma ka bɛn ni nin waati kofɔli ye foli bɛ kurakura ka ɲɛsin an kanubaga n'an filɛbagaw mali kɔnɔ ani mali kɔ kan an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen san bɛ san bɛɛ ko ala k'an ka seliw caya aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.